سورة الحديد آية 1. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بصوب لك دانغوك لك بلوس لميتشنك لك فاتو لمن يداتك بين عرفة كانت ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تغايني كروكرا على فكان بوشي شيطان عليك دغباك فرلك رفن. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات. لقد أرسلنا رسلنا إكادو عيانا تشيدونشي بالبينات لدلو جلو عيانا تشيدونشي أنجوني على دكودو أقوى تشيدونشي بالبينات لدلو جلو لدلوي منو مبانينيكي دلو دي الدليل ويجرى الكلادي أيه تشيدونشي نفهمي فمن بيوك تشيديا تشيتيا لجرا فمن بعلك كلبانجيا جرا جونا فمن بالله تعالى كسبايا جرا جونا على ميوتشي او دي تروي كو دلو وكما ودين يفوتو فلني كو البينات دلو جلوندو نينبول كلوندو فرافاسيال كلوندو وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا معهم الكتاب أي كتاب جيكا كفو أمه قرأي كتاب دوما شيدين شرا على كتاب دي أو شيديما والما ifora chidi doko alay ya maruki ka tuko ka kitabu nafi na chidin ala ko yi kitabu jigin ka faruka bina nyana ma ko ala batuli ko nyana bo ni kitabu munun kono mo wal mizan yashman kala di uma no e balansi ango mizanu mi photo flen yoro ina jang no ye balansi mizanul adala la dria balansi de kodo yesman kela duma akorote ko balansi do jigina kabo sanve kaba kolola ko dichide uma la makambe la dria de ma clinea adaka
balazi tlineya keminade sumani kelade do ale rete tlineya yo sika ma tonyo suman daw sika ma ka hake détourner suman na balansi ko ni mina min bi deme ka atli ka dake wani ere la driara sa sumani ke minay mi ke sobi ka hake tanga ani jengena sumani ke mina bi jeng no da to alay la driara to wele ko al mizan ni ma din fojwe la driara de ko alay la driara jigi ka fo chidewma o koreidi ay la driara kuma kaunde fo uye uya maruni o labatoli o blako ci se mawma o nofe mo wele kana o ya maru kan labatoli ma inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba arabi ya'muruki bil 'adli mitliya adam dodina no o tlineya alay ci de unde a ko dajuru do ci de unde buluka ci de unde blaka ci lasi ay ci de unde blaka lasi mana anna ci de unde nana lay ko alay kitabu duma ka balansi duma no e tlineya de sumani ke minaye wala sa ngana nyon to nyina bayala ya do ni ikibi sumani ke mo kuna bi sumani ke ka bonyona ni sumani ke minanti bul ana do tab siga ta do fe hal ne mo layni alay sumani ke mina min di adama dawma ni cide un nana nayu bolo o clean yadi o illa driyadi ayo kemmingama ayo fanafu ليقوم الناس ولا سمعوا قولي مغوك جو بالقسط نتلنياي ينما يكجو تلنياك ينما يكجو لادرياك ayo foya kunungu ango de ko document ينما يكونو بيغليو غليا بانغا تلنياي ndanya ko de do de ladriya ndanya ambe ba nyini mo yaraw de la mamba nyini ayrela o ka don o to ya dai wala samo ka jo foroidi ka nyina ma ka jo bil qist nitlini ni ladri ma la tardahu li nafsik fala tardahu li akhik itimin kunji yerela kanu kunji mawrema teni ladriya abe kunji irema kuma mina mashite bala o kuma ina mashite bla controla imana ladriya foka si hake o hakela kuma mina a edeka hake bike ga yini ladriya mana foka si hake o hakela iba foko chendo gada ma de blato e ladriya controla kuma o kuma ba suro wala hake o de bike ga yini النبي كفافرلا أبدا ما فويت فعلا من بكوي كلا وعلى يودف مطففين أو كبار يعني ويل للمطففين وقلوبه ونبه نغشي الكلو على سر لك كم ينتون يفو نجا مغودو وتان نغشي كم به الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون نوب سمانك مغوفة أنا كتالة سؤال سمانك لو بتلي بس روسيك ما بس سانك أبنا فيرولو ما ويرا بتلا كافيري تقول دي بروس كنا تقول بس كل تيجي سيجيمة أبى سامغو بلو كوفي على ربنا فرانيونا كيسيكا بيسي مغوب كونوا يسمعني كمغوفة نوبنا موتاسا يستوفون بالدفع لينك بنيرو ينك كدفع باينا كسمو دوكنا كدفع وإذا كالوهم أو وزنوهم
ko nga ni mo na sumani ke ulu fe sa ni mo bina sa ufe wal ni mo bina pese ufe na ubina suma ka ke mo kuna wal ubina pese ka ke mo kuna yukhsiruna nakashili bina waraindela bad nakashili ala yazunnu ulaik annahum mab'uthuna li yawmin 'azim wona ko yalo mo gauta ajigiya dewa udanga nyanda ka dewa udandala ka foku bina kunu dona domino kabu mina na la harako mama ka bare toni jango sumani srafe wal hakaw srafe siga bekati ka la harako la nasura dambe la harako kadaka lahara bi fɛn fɛn nambara ya o bɛɛ bi segin a tigiw ma lahara ni maa o maa dan bɛ o la tigitigi i t'i kun fa walidoniw na k'i kun da lahara kan bɛɛ dun kun bɛ lahara kan an bɛɛ bɛ sira fɛ maa o maa danganiyara a kan ko hakɛw bɛna segin o tigiw ma o tigi jati gɛlɛya wali nafolo la komi anw ta in bilama bɛ cogo min na o tigi jati gɛlɛya nambara la komi anw ta in bilama bɛ cogo min na a b'a dɔn mɔgɔw ja ka gɛlɛn walifɛnw na bi e m'a dɔn mɔgɔw ja ka gɛlɛn walifɛnw na bi ala ye sigana don maa dɔw ka lahara ko la u ka lahara danaya ala ye siga don o la bi nasul Qur'an n'u ka garamu tigɛtigɛ ye u bɛ garamu ni minnu tigɛtigɛ yala a bɛ cogo di maa minnu bɛ taa dugukolo fu suma k'a feere mɔgɔw ma 5 miliyɔn 6 ka sɔrɔ i y'a dɔn ko ni e yɛrɛ tɛ nin tigi dɔn yɛrɛ nin kɛnɛ hali e yɛrɛ t'a tigi dɔn i y'a dɔn i bɛna feere min ma a ta ko kɔni tɛ o a tɛ k'a ta ye abada ka papiye dɔ dilan a la dɔrɔn k'a feere ka 5 miliyɔn minɛ ka 6 miliyɔn minɛ ka 1 miliyɔn daminɛ walima minnu bɛ mɔgɔw ka dugukolow kan k'u fɔri kada alakira ye kuma min fɔ o la sallallahu alaihi wasallam ko sibiri ɲɛ kelen n'i y'a suɲɛ dugukolo la a ko o sibiri ɲɛ kelen de bɛ tigɛ ka tigɛ fo ka taa se dugukolo 7nan ma ka sɔrɔ k'o meleke i kan kɔrɔ an kiyama kɛnɛ kan mɔgɔw jala yɛrɛ kɔnɔ ko an bɛ jango maa min ni doni n'an bɛ alikiyama kɛnɛ kan fɛn nambara façon dɔw bɛ yen olu n'o fɛn de bɛ na lahara komi gululukɛlaw o n'a ɲɔgɔnnaw o fɛn in de bɛ da i kunna ka na ni fɛn yɛrɛ de bɛ na ni ala ye siga don mɔgɔw la maa minnu bɛ garamuw de tigɛ maa minnu bɛ paani de ŋɔmɛ dama maa minnu bɛ tɔrɔmajɔniw de tigɛ mɔgɔw kunna ala ko ko y'alolu ma da lahara la wa ni donna anw ka sugu kɔnɔ ni donna anw ka baara ɲɔgɔnyaw la anw bɛ kɛ ka hakɛ minnu tigɛ anw bɛ ɲininka jumɛn na sisan maa minnu ye garamu ni tɔrɔmajɔniw tigɛ ala ye ɲininkali kɛ ko ala yazunnu ulaik annahum mab'uthuna li yawmin 'azim ko y'alolu dan da la k'u bɛ kunu lahara wa o tuma 1 miliyɔn suɲɛna kun miliyari suɲɛna kun maa minnu kɛra sababu ye k'u ka patɔrɔnw ka jagow bengu maa minnu kɛra sababu ye ka mɔgɔw ka stasiyɔnw ben maa minnu ye boulangeries daji maa minnu ye dɔ suɲɛ maliyɛn bɛɛ kunna alors faso nafolo dunan y'o de ye n'i ye dɔrɔmɛ 1 da faso kunna i y'a ta maliyɛn bɛɛ kun lahara i ni mali bɛɛ bɛ kiri la maa o maa ye mɔgɔw ka mali dɔgɔtɔrɔso jɔ wari 1000 juin i ni maliyɛn bɛɛ b'a kiri kɛ lahara siraba dilan wari 1000 juin i ni maliyɛn bɛɛ b'a kiri kɛ lahara wa ko ni kow don ko minnu ye adamadenw ka ɲɛnamaya kow sababu ye ko mana tiɲɛ o ko dilanbaliya kama lahara i sen b'o kungo la
jangwa on zera niveau mire ma kunda miriko adama de ren nibe gele ka ta so niveau la ama fo de were de afo yang halil lakana mamunu bil lakana kuna uluka minon zando sheni bukola uluka war ka ta duma ube kele franje fe war do be dansrafe la ilaha illallah anda ingela docteur so mo bu frake oramuna bidje min bi blaw entretien kama do be tout illa direti yana ma ti jode gambe bebe la direfe nga mo ba fe ma wara udela ay to nga la dire nyina yire kuna la harakon bisi ala yufo wala hara sanga bisi de sika fuitala idara law imadalaw dono ibni yire yakenaka wa haka ubina segutu gumbade ala yire majam maliki yawmiddin ko juru sarat do fama basoro sefuiti ni juru besara ni ka bara mawde wal makam go ka bara jugu ta ko faritaka nafile bi motu son muma wala saw ko dosro nyomuna dugo ko nere ko ngera dron akake wari dron fubite abana asoro chugo ko ni ماشيته ولو مبلي إلا من رحم الله نفلو سرچو ولو ما سوى ما نابورا بمكري كسر درو لك بودكان لك أنتلو مكي وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وأنزلنا الحديد أين نجي فنجي أين نجي تقول له على دي كندو كان كبارو سورة ينده تقول دابه من مدين دلا نوين نجي تقول سورة الحديد كون نجي سورة على قاين نجي على كدفن للي فيه بأس شديد فنقولن بالا نجا كلوكا جلني فنجامي أني بغوت كلي أني فرت كلي فنقولو جلندو فيه بأس شديد فنبابالا باشي بابالا نجا كوني نجا فن فنباي فن فنما تشاما مثلنا كابو كونو فود adama de ka kebuyana ka tatawuru o bato nege be bayle makata ete nege barali o tebbila koy ala tunya tafsiru gafe korow laje o lubi misaliyata femununka o bi fen chama wada dilala nege la minu tekidi ni islamo nambe kofe ote o kofe toyi ote ala ko barali noye otanga qur'ana ka kuma fochugo noye ote alkira ka hadisa noye ona suran ruta biya etes qur'ana min jigina alkira kan sallallahu alaihi wasallam samba kelin kobi sura do bo kono sura mi ret to dambe ni gadela ada nyina ma fenja ma midlani ni gadede ni machine ma fon laje munu nga jango munu nga chambulu kusube ni mobulu fle ni avion fle ni keleke minon fle dlali fefamba bebe dlani nege madola bse ke nege qualité o tekini kada kana foran nege anwa nu bede be do akona be nege abeto ko nege abe furu to ko nege hali sanu nege de do
sanu barakala wala ba sanu to ko ba ko nege nege nona ya kacha abena nafa ala nege fomige ko fengulo gelendo fanga babala ako wa manafi'u linnas ko nafau do fana mugawi adama de nafa chama de benegela bil isharati labibu yafhami ni bolo shida ma hakima ba to fam na foran nafa ben veina ni mamiya nafa nyeyini ichesri ka nafa nyeyini ni minga nyeyini ni siraro mina o kan nafa bisoro ma ala nege kufo ala da abla du kolula ka fo ko fen fanga madu katla ka fo kun nafa bala mugawi amunu yu chesri ka recherche ki kadlali kenay isra kadlali kenay ka sa hakemina bin nafasur ala ka su hakema ne taala man nafayin kurum aman nafayin ne dandige ama prilatike ko de manafi' o jamudi kun nafau adama din nafau chama benegela nous recherche ki nege labe ka abla sanfɛ bɛ ka ban dɔw dilan bɛ ka boli ka dɔw dilan bɛ doni gɛlɛnw ta doni girinbaw pɔnkolo gɛlɛnw k'olu dilan n'a ye ala ko fanga b'a la ko nafa fana b'a la a tɔ ye jumɛn ye a lajɛ n'i bɛ se ka min kɛ dɛ tɛnɛ an b'a fɛ fo kuranɛ k'an kala mobili dilan cogo de la kɛla ala ko ɲɛ nin bila ye a ka nafa b'a la huwa alladhi khalaqa lakum ma fi al-ardi jami'a fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo la ala y'a bɛɛ dilan aw fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ b'an ka bila la sisan i yɛrɛ de b'a lajɛ a bɛ komi n'i ye maa bila i nana maa bila i ka jardin kɔnɔ i ka nɔgɔforo kɔnɔ jiridenw caman b'a kɔnɔ alisa a filɛ n'i sera ka min d'a la o t'a la n'i sera ka min dɔn a la o dɔn a la n'a yɛrɛ ka dunni sera ka da yɔrɔ min wala a ka tali sera ka da yɔrɔ min o de y'a garisigɛ ye diɲɛ y'o de ye ala ye fɛn minnu dilan ka bila yan maa kɔni ta ti a bɛɛ ye ala ta ye fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ mara ye ala ta ye wa ala de y'a bɛɛ dilan ka bila yan matière dilanbaa wɛrɛ tɛ yen ala ko nka ala ye matière minnu bila yan sa a dɔ kofɔtɔ filɛ nin ye n'o ye nɛgɛ ye ni min ka ɲɛɲinini sera hakɛ min na o ko in na y'a dɔn o dɔnni sira in o dɔnni sira in min filɛ o ye dilanlikɛlaw y'an tɔw dan ni o de ye n'o ye ka fɛnw lajɛ nin kan ka se ka mun ni mun kɛ n'o y'anw dan n'o de ye dɛ hali suma nɔnaya bɛ na o sira de fɛ dumuni nɔnaya bɛ na ka caya ka sanga kodɔn sira de fɛ fɛn caman dumuni nɔnaya caman i bolo la a bɛ bɔ matière kelen in de la n'i ko tɔgɔ ye di shagiru alikama mugu o de tɛ kɛ buru ye n'i ko buru i bɛ segin ka na alikama ma n'o ye alikama mugu bɔli ka kɛ farini mugu de bɔ alikama kisɛ la alikama maa min n'o ka dɔnni ma taa yɔrɔ jan kuma dɔw la a sɛnɛ yɔrɔw yɛrɛ la laala kuma dɔw olu t'a kɛ foyi ye seriw ni fɛn fasɔn dɔw ni min ka dɔnni tɛmɛn'o kan buru bɛ dilan a la gâteau bɛ dilan a la fariniw bɛ dilan a la ayiwa pâtisserie fɛn caman bɛ yen a bɛɛ asulu ye farini mugu in de ye fɛn yɛrɛ n'a ka di a fɔ fɛn yɛrɛ tɛ pâtisserie kɔnɔ min tɛ bɔ farini mugu la nka ka tanawu'u k'a la k'a nɔnɔya caya dɔnniya i ka dɔnniya ala ye dɔnniya min d'i ma n'i y'o baara o de nana n'o ye matière ninnu bɛɛ bɛ ten n'i ko an fɛ yan dumuni nɔnɔya caman bɛ yen
abe asulu bi sigana fenkse kilinde ba ya adama de reka tajriba na ka famiya ala famiya min dama na tura ko bara abe tatawuru kata tinta donc ka bi ke fedo abe koy ita donc ka chugo do lama kay fuka doni o fara fara nyonga o fengele o ko kele inde be ken nege woni dugukolo macerula ka laje ni akanga siga keni akanga siga keni fanaye beto la fi bita ko sabatile doke bebe boy numani komi we adama de recherche don israël nu yonda nodi amani sankalo tan fla amanga tabiya korokile nunga halibi isigi gala wallahi ala ngoni fengse munum flambulo ya alaba to bubna takata ke fenwaro ya kana feroma wera damna nakaba o damna nakaba fedo be halate to bu fi abonde fi nga absiga ke fenwaro di fenwaro wi amma siku famu amma hankli baraka ubna takata ko ye kana fere di ma Europe blanc vert ma Europe de France ti ma Europe ni ayi babo bororo de la gatai te ma Europe furu blanc vert tumna oti de ma se France denga ma Europe furu ti kena kan ko nga ma Europe be tian munum vert anzira ka kemi ni tara kure mali ne man nga uka mangoro cheka ga utro ko non tara na kure mali ne wula sera na to ma sa bu utro bo horo me fama kuma mina ko mi ko fon ta ro ga chansa me fama kuma mina ku baket ne wula sera to intiga ke fuyi aketu ko fuyi ti wo na mi no mena cheka ka ka to oji ke fe kono kana no o bido ningere vera ma ke me fla ere min fli indara ka to leben kano feri ma ku yasa woni abine kaba ku ya sura ere to da men negela katlaka negem majam ka mangutu nga onslamu masiga foi ke negela amasiga negeke foi aw alsa on be adamadiya damne wudila nin kon adamadiya damne tafsir kitab qoro baw minun sibi yara nulu bin nafan sibi so ba kum na fo jili kum na fo falo anim bamburud est-ce que magore ma da hakli be so man ne ko la ñene ma temena femna mena halsa amma siga alo nyumadla ala nyuma yaro joy fen ko roba farafina de ki da jokono ha o a farafina o shino na farafina ya mena de afle bito we joy d'Israël de la kanana mim siga démonter ab siga bouger on da infura dama fika jiri kuru bafla turu ki ga jo sire ni nana yoro ina bidda jokono ni te ayo jogo kuma tala nunu taru wakili daga bo kutallabe ka pied de la negewla ibina iba installer bidda kono ate binde itla ba démonter ka table yi yoro kadi bitana yi angan sigia dai na wanda kili bara كبارك جيدا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وتكيو ودوني دين الدوني كلندكوي أكما بنيا بدين الدوني بولونغا دوني بباخور دون باني دون داتي كينكوي تانكي دوني دي بمامنا كتميكا حالا كدوميني نتاتي كيلي halli na fulo ba bebulu ba soro ni were be ni mbolo burusi kono sikeme duru babulu ngan don tala ni mi be sugo san hali mi si dingilin dabulu o ka sugo dlale kayini dai
tiɲɛ tɛ wa ni min b'a yɛrɛ kalama n'a bɛ ko kalama ni dɔnni b'a la n'o taara kilo 2 san sugu la n'o y'o labɛn ni min bɛ se ka misi faa a fɛ yen don o don n'a nana a b'a ɲini k'a yɛrɛ faa nin k'a la o b'u bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni n'o tɛ kuma dɔw la burusi kɔnɔ bɛ na fa kari a yɛrɛ la dumuni min nɔfɛ yan a bɔra ale de fɛ yen a bɔra ale de fɛ yen nka k'a labɛn a ka ɲɛ k'a labɛn cogo ɲɛ o dɔnni t'ale la o dɔnni tɛ kuma dɔw a bɛ sigi k'a lajɛ k'a ma se ka wuli ka bɔ sɛ kunna k'a sɔrɔ sɛ caman b'a bolo a k'a wɛrɛ la yen wa a yɛrɛ bɛ to ka dɔw fa nka dɔnni tɛ yen dɔnni min b'a labɛn ka ɲɛ nin sura in tɔgɔ da bɛ nɛgɛ de la ala ye nɛgɛ ko fɔ ko nɛgɛ ye fɛn fangama ye kɔrɔ an bɛ se ka ko fangama caman kɛ ni nɛgɛ ye ko nafa fana b'a la nafa caman de bɛ nɛgɛ la manafi' nafaw ala ka bɔ da kan وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ ani ko tare ala na dɔɔni maa min bɛna ale ala dɛmɛ k'a ka cidenw dɛmɛ bilghayb dogo la bilghayb tafsirkɛlaw bɛ taa kuma min fɛ ka caya o ye bɛ don fi babil iman hali an liman yara ala la nka bilghayb de don الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة غيبي على يفندق لمن فيداروا لا والما يدرى على كالليدو لا يبقى كبارا كسوري ما عليه ما من الصوم كالي على الدمكا كشيدون دم مناون ديلي كوفي نكى كون فلي نا مغوب فون فنا أم منا كون فلي فأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم أي لبنك كني ما ترمي كذا لبنك منهم لا أفلج وين ينديو على يد ما ديد لا كمنهم لا كبلادو كللا كمنهم بارالي حكلي ديما wani min zira ka dilali ke ka se yɔrɔ min na o tigi ka taa ɲɛ bi so yɔrɔ ma a ti se ka foyi fɔ ma ti se ka sakuwa foyi kɛ ala la la ko anw yɛrɛ filɛ farafin a tubabu kalanna fara a ma gan an yɛrɛ senna ka teli recherche de ma jeniga ɲimi de ka di an bɛɛ ye paraw k'a bila bɔrɛ kɔnɔ a paraw n'a bɔrɛ kɔnɔ bila farafin t'a la o bɛ san 10 san 5 san 20 a bala ka ko dɔ ɲɛɲini walasa a ka se ka ko dɔ sigi sen kan an tɛ sɔn o ma dɛ an tɛ sɔn o ma dɛ an da kɔni ye min ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan e m'a ye farafinna filɛ sɛnɛ ma se ka ɲɛ ni n ko sɛnɛ nin fɛn ninnu ko tɛ sa samiyɛ mana se an bɛ sɛnɛ kɛ n'o tɛmɛna ayi o ko tɛ i bɛ taa sɔrɔ tubabu kɛlen don ka jiriforoba labɛn f'i ɲɛ da an ka waritigi tɛ sɔn a ma dɛ ka taa fɛn san dɔrɔn ka n'a feere o de ka teli an ka waritigi b'o de kɛ nka n bɛna sigi ka nin fɛn exploiter a bɛ se ka san 3 san 4 ta yan'a ka réussir yan'a feereli ka daminɛ tɛ sɔn a ma olu yɛrɛ bɛ sigi n'i y'o kɛ n'a ma ɲɛ kun ninnu de y'o kow kɛ an b'a la ka balo o fɛnw de la tubabu jamana na anw bɛ sɛnɛ min lagosi yan olu ka sɛnɛkɛlaw de y'u ka faamaw ye n'u ŋunana gouvernement bɛ bɔ a kalama jamana bɛ bɔ a kalama an balimaw bɛ kɛ ka bɔ yan ka taa baaradenya k'olu de bolo maaw bɛ boli yan Espagne u bɛ nɔgɔ sɛnɛ de la yen koyi n'u bɛ jardinw de kɔnɔ Espagne o jardin minnu filɛ walahi a nafolo b'an ka nafolotigiw bolo o baara kɛcogo ninnu ka se ka na n'a ye jamana kɔnɔ ka minɛnw san ka na ka baara sigi sen kan ka dɔ bɔ chômage la ka mɔgɔw ta ka bila a la
asebuye nga farafiya min b'an kunkolo kɔnɔ a tɛ don hakili t'a minɛ maa si tɛ se k'a don kunkolo kɔnɔ fo ni foroko jara min yɛrɛ ni a dilan cogo la n'a a si filɛ o kelen kelennin kɔni bɛ yen an dun sigilen bɛ e n'i ka nafolotigiya i sigilen bɛ o fɛnw de bɛ bɔ Maroc ka na o fɛnw de bɛ bɔ a tɔgɔ ye di Espagne ka na o fɛnw o jiridenw de bɛ na ka na feere anw ma yan o malo forobaw b'o minnu bolo olu de bɛ n'o malo feere anw ma yan ala ka bɔ da kan ye an da in kɔni an bɛ mɛn tan dɛ an bɛ mɛn tan wala ala ye bacɛri ninnu dilan k'u nafa fɔ ka fara ala ka laban ɲuman d'a ma ala k'an ji di dɔnni na ala k'an ji di faamuya inna Allah hakika dɔ ala qawiyun ala de ye fangatigi ye فما سمنديا لندو العزيز الذي لا يغالب سب عليه جوالا كفا ما يانغا فويت سالا فما فويت على كفا سانت القوي فما فنتكيدو العزيز فما بدو ولقد أرسلنا نوحا ala ki ka do ay nuhunci ani ibrahima o kera ka ko ala kira tayyi sallallahu alaihi wasallam bal nuhu erede ci dem folo folo akui ka no ay nuhunci ka ibrahima ereci ala bina kibaru do fu ka kula وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب وجعلنا في ذريتهما أي كلك وفلا بنولا النبوة نبي ميالا والكتاب أني كتاب يكون نبي ميالا دور يكون كتاب أي تشيدونجي أي كتاب تجي كفروا أقوى نوهنجي كإبراهيم تشي نينغا كلك وفلا جورالا نبي ميالا ين نبي ميالا كي وفلا جورالا وكما كريدي وجعلنا بذريتهما النبوة والكتاب ني نبي مياني كتابك أفلا جرالا إبراهيم عليه السلام أبو وأبو الأنبياء كنا بمنفعة وقريب إبراهيم كابو إبراهيم أنا كان على كرة صلى الله عليه وسلم على كرة ميتشيدين لباي نبي ما فهم بوكونو تاريخولا تشيدي فهم بوكونو وبين نسبو بتا جو إبراهيم دل عليه السلام فكنا يتنا دون بوني يونجد إبراهيم كوفي نبي ما فهم فننا أبي لسلي إبراهيم موسى عيسى محمد صلى الله عليه وسلم ولمن يعلى الله كدونهم بين نسبو بتاع إبراهيم دي موسى نسبو تاكو جاء إبراهيم دي عيسى نسبو تاكو جاء إبراهيم لما ما فهم فإننا إبراهيم كوفي يوسف يعقوب إسحاق بين نسبو إبراهيم نبي ما يفهم فنجرا إبراهيم كوفي وبيبورا إبراهيم أو كابولا كتا كوفي كابو نوهم فانا كجيب تشيدين فهم فنبورا ولا وبيفنا نساو بسجي نوهم عليه السلام كذاك فنوه إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء على ابن مجمتي نوح عليه السلام فالما أبو البشر الثاني كفر كلتكو فافلنا نينما يقرأ قرأ ni nuhuna deunde tufana jikofe
tufana ji kɔfɛ tufana ji min nana n'a ye Nuhu ka mɔgɔw bɛɛ halaki ka sigida in bɛɛ halaki hali fɛn ɲɛnama minnu bɛ yen k'a bɛɛ halaki fo minnu donna kurun kɔnɔ Nuhu n'a den minnu donna kurun kɔnɔ a n'a nɔfɛ jama kuranɛ y'a ɲɛfɔ nɔfɛ jama in tɔ olu ma juraya di kɔrɔ ye di juraya ma bɔ olu la juraya tɔ ninnu bɔra Nuhu yɛrɛ denw de la Nuhu yɛrɛ wolodenw a woloden minnu tugura a nɔfɛ kurun kɔnɔ juraya tɔw bɔra o fana o kɔrɔ ye ciden fɛn o fɛn nana o kɔfɛ yanni ka taa se Ibrahima ma olu fana bɛɛ bɔra Nuhu de la de y'a to Ala ko ya ko n ye cidenya ni nabiɲumanya ni kitabu bila u fila juraya la a kɔrɔ ye nin de Nuhu alayhi salam tufana ji kɛlen ka adamaden bɛɛ halaki fo n'a kɛra Nuhu ka kunukɔnɔmɔgɔw o kunukɔnɔmɔgɔw fana Ala nana maa min kisi olu la k'olu kɛ jurayatigiw ye o kɛra Nuhu yɛrɛ denw de ye tɔ ninnu bɛɛ soma yɛlɛmana tɔw bɛɛ fatura wa Ibrahima fana alayhi salam ale kɛlen kɔ kira ye kiraya fɛn o fɛn nana Ala ye maa o maa kɛ kira Ibrahima kɔfɛ kuranɛ y'a fɛn o fɛn baro bɔ o fana bɛɛ bɔra Ibrahima de la alayhi salam Ala ko an ye cidenya nabiɲumanya ani kitabu kɛ u fila juraya la فمنهم مهتد awa u jurayaw sisan nin tɛ nabiɲuman ninnu kuma tɛ segin olu ma kɛrɛnkɛrɛn ma dɛ ka d'a kan e ka a kalan فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ko mana maa kandalenw b'u la ko nka u caman ye tiɲɛnikɛlaw ye o kuma kɔrɔ ye u bɔnna bɛɛ ma kɛ nabiɲuman ye ni m'i kɔlɔsi a kana k'i ɲɛna k'a fɔra ko kandalen bɛ nabiɲumanw na ko tiɲɛnikɛla b'u la kɛlɛ kuma kɔrɔ t'o ye dɛ ninnu fila bɔnna an ko mɔgɔ fɛn o fɛn nana ɲɛnamaya la sa Nuhu kɔfɛ o bɛɛ nasabu bɛ taa jɔ Nuhu de la ka d'a kan mɔgɔ tɔw bɛɛ halakira Nuhu n'a denw de nana kɛ ka diɲɛ kurakuraya Ibrahima alayhi salam o fana bɔnnaw Ala ko n ye cidenya ni nabiɲumanya kɛ a fila bɔnnaw la u fila juraya la nka o kɔrɔ tɛ k'u juraya bɛɛ ye nabiɲumanw ye Yaqub o fa tun ye Ishaqa ye Ishaqa fa tun ye Ibrahima ye nka Yaquba ye den 12 sɔrɔ o den 12 in Yusuf tɔw tun tɛ nabiɲumanw fana o 12 in fana jurayaw bɛ yen olu bɛɛ y'u dama jura sɔrɔ fana kɔrɔ tɛ k'u bɔnnaw bɛɛ ye nabiɲumanw kɔrɔ de ye nabiɲuman minnu nana olu kɔfɛ a bɛɛ bɔra olu de la kuma kɔrɔ ye nka u bɔnna wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen sa k'u juraya maa kandalenw b'u la ko wa u caman yɛrɛ ye tiɲɛnikɛlaw ye maa kandalenw b'u la ko nka tiɲɛnikɛla de ka ca la إبراهيم عليه السلام فمن على إلى بيتاي إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين أكو من إيكا المامي مغوي أغاني المامي يقول إمامة الدين إمامة التقوى إمامة القدوة دين يمغويا المامية دي كدو ألا يسرنيا المامية دي كدو لديكي كاكي لديكي يروي أتوب تغي نوفي بارن ما كلا إني جاعلك للناس إماما إمامة التقوى ما فلتك لونكوي ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما إمامة التقوى قالك إبراهيم منك المامي
موي كي نيمنا كلاي كي كوكا دينة تايروي كي دينة يمغوي قال ومن ذريتي إبراهيم كوكو أني مبونو فنا يكو كي مبونو فنا يدا على كو لا ينال عهد الظالمين أكوني كان لا يدو تتواني كلا وصرو ده لا يدو تتاقب لولوني ni bona minaka kauna kai ngani ala kungo oho kore Ibrahima bona make ma façon ça avec imam la ala ko ngalaydu te to ni kala usoro kore laydu inte takabla luje alaydu ti tawdu numba don bona abetna ke ko mechu wadato don bo ko doing من نامباكلا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما من بعض أزواجنا ومن بعض ذرياتنا من بعض يددو قرأي ألم كما شيء فكو كلين جورا بأبكين فكتاسي القيامة سنغسل الله ميبالة الديلة كان يمانجيالا كان يجور دي مولا أكين ينجلن دي مولا في الدنيا جينا وفي الآخرة لها من أزواجنا بلنا أنزون من أزواجنا وذرياتنا كوريكا بيتنا ala ka mbona ukanda abi chesri duo fe bona nga adama dum sika kiri nu bona beede o koroyti hal nabi ma do ma jugu borula aha nabi ma do be ma jugu borula ما جودو يروبي نبي ما مبرلولا على دي فاهم وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي تفسير كلا دو يا فسر نودي قال بالشبو نينا منا بينا ما بوشولا تفسير ويرو بالا دنگا تفسير كلا دو يا فسر ني اودي قال بكافر بو مؤمنين ابو مؤمنين بو كافر لا ala ka mbona ukanda naka kuma dawla ma doy bi kaslambe kan we nye dai ni yela na sa fe doni doro asro somo kun islamé law do re kaslambe kan we nye dai nga o tigi jigina dewni mo dewni tluma sama doro ma do na srabla oni mo ken wal ma tluma sama retti ñoy fuila كان يعلتي والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم على كان غانا على كان بونا وكادا على كان جورا بركة مودي أما ثم قفينا على آثارهم برسلنا kwanzora laka tugulike numfla no kaza nanga chidun anzora laka tugulike numfla no ka anyanga chidun wera utugu numfla la ni chide yake ufla jurala ufla kofesa anyanga chidun wera utugu ufla la وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه ذكر الخاص بعض العام منو نتقرا عيسى بولا كوي عندنا عيسى تاج تقوم اكوين تقولي كن عيسى مريم الدين عيسى عليه السلام كوين اي تقولي كن نوفلا لا ني تشيدوني انا تقولي كولا نانا تشيدوني او تشيدونا عيسى عليه السلام عيسى تقول نونونا وقرأت يقول ترتيب لا ما يبقى فوق بالترتيب لا
Isa tara to maya ka kerengere ni kufoldi wa atainahu al-injil ay injila dama yaro de fora in sura kele ngono ko yen ci de on ci kitabu duma ala yi ci de do tofo ku ka kitabu tofo may injila di Isa alayhi salam injilu ويا عرب كم فتوي أما من كلام عرب كم كفوا كون نتافو كو كلمة الإنجيل كو يا عرب كاي لا ما بحثوا كاكا يا أنا عرب كم كفوا كون ngono أني القرآن أنا نمي إنجيل وعيسى كفي أو صحف إبراهيم وكفي تقوي للفكو إبراهيم كفي توراة وموسى تي زبور وداود تي القرآن ومحمد تي صلى الله عليه وسلم فنكو أي إنجيل دي عيسى عليه السلام من إنجيل دي عيسى وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ونيغا مغاريك مغود سكونا مامنون تقرانو في عيسى تشيليكا كي مغمنون تقرانو على كوني مغاريك ولود سكونا كي مغوي مامنون بمغاري ورحمة أني هنا هنا نمغاري كودوس كونا كتاب شيني قرآن تكلم قرآن بكتاب عيسى دي كفو أني ما منون قرآن في لا توني ما منكو كم بيبي منون بعيسى نفي تشينغا فقد كذب ينقلوتك عيسى نفي مغو وجوغو فلاني ما من تقول عيسى نفي تشينغا أيرب بالولي على يرد يوسكاندي أكوني هنا نمغاريك أمغود سكونا ما من تقول عنه هنا نمغاريك أمغود سكونا بهنا بمغاري و دينا نابورا على يورو ناتورا تشولا مين بورا على يورو نابو ديكا iba sura abi hine abi magari na boro la ka ke nigele na boro la ka ke awa ngania jugu ya kowi o taala min foye hal mu'minu tanna de ko ruhama'u bainahum bihina yon dina min mawti hina yona basro aka dina ba bla sram ngade aw be ke ka usraw soso abike ko usraw soso min fora na soro ko aw be isa no no yecin aw dana hamla wuli kata bes gidauka kata yoro coloniser kata jamana uci ka dama de million hake u borondo kabiye bokera isano Isa noble la kabi colonisation kuma okay ka wuli ka taa bemo ka toyoni bulu flala ke ka dansa ka niw borondo ka nafulu kasara ko ka soro mamunun tukura Isa no fe chere rekade abalole ani mamunun tura osraka ko kena kan godo ko ay ma dalin nungunu da adale bi ni ga cha ayukunu awa alakira sallallahu alaihi wasallam mamna aka mo blaku ka hijra ka ta habasha ay najashi mangtu nijmei ako masakede do matito yo masake miyoro ara hina barake minam folo wala adriayo
daka ladriya aksu o toyoni atiga fo abada ko toyoni kala bi hine abada alakira keto ka mo bla kata najashi fi habasha akwaita oro akata ire kalfay masake do mati tonyo masake mi ngamara kono to koray ati botto yani kalama nama wuli kaboy korote ko mo tsiga nyonto ya ka mara kono nga ali de ka fanga simetline yaka abito yani kele fama ni masiga to yani kele kabuy ka mara doni yonje ka ke kiritikela la diri uni yonje ika fanga man nafa fuinye ika mara doni ali kire wuli ukata habasha ko ye fama mini matu tonyo ayoro wa kuma mina ni alikira ka délégation ka porte-parole o ka kuma kela kuma na minge no Jaafar bin Abi Talib sidna Ali balmake dum flana na nun sigira kana hiwaru la kana munazara la no ashra amru ya foko bu kuma jugu bafo Isa ma ku bu kuma jugu bafo Maryama Najashi yo yini ko abu mun fo nunu ma flam Qur'an e mi voilà Jaafar yo kala Najashi yo kashira ya mama ni ay nyeji ra fana bu bo hine skumbi hine nyeji katelika bodila tamado nye jambe fui te ma jichi ma do nye ka fui alera de bayre manguto la sa ba manguto ko limania ba limania tala de man gelen ma disku gelen ango ora infam de tamashe man de nam afa bisa babisa muso bisa de ali jiti chanyeka bi beka mete kwa limania so eta limania boyana sabu limania boyana kirata yi ana kira nyeji bora kola ega limania ka bu kirata yi o mi ambeka karamo ana kira fujunna fatulula o hina yamne dem tonum fatu to hina yamne akashira kola تشكون مغادي كفر تشكون كجلة فويتا توكي فويتي كشي ما يلا وتشكون جلي جرمو شاعر باك هذا ما ديك جرمو شاعر تيجي جسر ده من بعد دم غو تقول تكلين دنيا جيكا تدوتاي نك ما كندوما دو كشي كدي دوي نك ما كندوما وبير ني كشي كمادو كودو بدو كشي ودو كشي ngande ni jima nga fo yere de tene kashi ko e limania e hotel limania e de o tsukungeladi tsukundi jali ana Najashi akashara akonni ani risana na nimmi kwa be bo fitne da kile ngono o ala file ko do ko mamunun Qur'ano de anno fatuba chentigu ala yu mangutu ni niye Najashi ka tabiya imbo chenti ya jira ko hinani magari ayo ke anno fe mo diskuna wa rahbaniyatan konga barado be sawire o sindi bitadauha wire de o sindi ko fara ko inga no e mon pere mon père munumbu baranu nun kono mon père ni maseria ni fenru rahibu kay ikanyena ma ka isimbo dien koduma bela ka fo keo ke wala sai kinyeshi alama kuma do kunyanga ni ata nyala kira udache ka bwama kuma ala misali au ba ayre bulu islamaya kono so sufia folo no de kasu ere de kodo laydu tayereka iba don ko ala mu wajibi de masalan kafo ne sintem so furu kula nsinde dimba kula mi yela makungo kono benga nyina ma ben inshallah
ana chrétien fana ye o ɲɔgɔnna min dilan u ka diinɛ na o de kɛra mɔnpɛriya ni masɛriya ye o de y'a to alakira y'a fɔ ko arahabaniya tɛ silamɛya la dɛ n tɛ muso furu wa n tɛ furu cɛma n tɛ denbaya ko la awa k'a tɛ silamɛya la k'ale taabolo tɛ dɛ nka ninnu k'u yɛrɛ de ye nin ko in sinji k'a don u ka diinɛ kɔnɔ ala ko an ma wajibiya u ka dɛ o mɔnpɛriya in bila ko tɛ dɛ jaa bɛ yan mɛnna ala ko u yɛrɛ de y'a dilan k'a don u ka diinɛ kɔnɔ u yɛrɛ de y'a sindi anw ma wajibiya u kan ni ala ma ɲini u fɛ a t'u ka diinɛ dɔ tɛ o mɔnpɛriya ye min filɛ diinɛ u ka diinɛ dɔ tɛ dɛ ala de y'an kibaruya ala k'u y'a dilan ka don a la u yɛrɛ de y'a dilan k'a don a la nka ala ye faama ladiri ye dɛ a ko an ma wajibiya u kan ko nka u fana ma kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ fo ala jati diɲɛ ɲinini illa bitigaa ridwanillah k'u ma kɛ foyi kama fo ala diɲɛ ɲinini tiɲɛna minnu fɔlɔ y'a daminɛ k'u y'a daminɛ ala diɲɛ ɲinini de kan i komi an yɛrɛ ka sufi fɔlɔ foyi m'u bila a la fo dɔrɔn anw y'an sen bɔ diɲɛ ko bɛɛ la k'an ɲɛsin ala ma ninnu fana mɔnpɛri fɔlɔ ninnu minnu ye mɔnpɛriya daminɛ ala ko k'ale ma wajibiya u ka dɛ ko nka u yɛrɛ de y'a kɛ ko nka u m'a kɛ dɔwɛrɛ kama jɔnko ala diɲɛ ɲinini ni kow b'a la bi kɔni o na kɛ kuraw y'a la n'a yɛlɛma bɛ ka kɛ nafa ɲini ye bi o na kɛ kura y'a la ko nka minnu kɔni y'a ko don a la k'u m'a kɛ dɔwɛrɛ kama ala diɲɛ ɲinini kɔ dɛ fama ra'awha ko nka u ma se ka ko in kɔlɔsi haqqa ri'ayatiha a kɔlɔsili hakika yɛrɛ ɲɛma u ma se u ye min wajibiya u yɛrɛ ka ma se ka kɛ dɛ ala y'a fɔ ala de y'anw kibaru kabi fɔlɔ minnu ye rahabaniya in sira ta k'a ma se ka marise ka ɲɛ k'u b'a kɛ cogo yɛrɛ min na u ye fɛn minnu haramuya u yɛrɛ kan k'u ma se ka ko kɔlɔsi a kɔlɔsi cogo yɛrɛ yɛrɛ la hali bi a bɛ ten a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw b'o o kow la u ka batokɛ yɔrɔw la yen u bɛ ko wɛrɛw la yɔrɔ wɛrɛw la yen dugu la yen dɔw yɛrɛ muso t'u bolo k'u b'o hakilila kan i b'a sɔrɔ muso b'u bolo fan wɛrɛ fɛ o dogolen o bɛɛ bɛ yen wali dɔw yɛrɛ bɛ taa don ko dɔw la fo batokɛso yɛrɛ kɔnɔ yen min n'o bɛ kɛ sababu ye ka ko in tiɲɛ nka n bɛ kuma ninnu dabiri ta taa don ko wɛrɛw la yen fo batokɛso yɛrɛ kɔnɔ yen ka d'a kan adamaden i tɛ jinɛ i tɛ bɛlɛkɛ fɛn o fɛn n'o dilanli la o besoin de bi yɔrɔ i tɛ se k'o b'i yɛrɛ la a bɛ komi adamaden tɛ se ka dumunikɛ dabila cogo min na adamaden tɛ se ka jimi dabila cogo min na adamaden tɛ se ka sunɔgɔ dabila cogo min na adamadenya ko tɔw fana bɛ ten i bɛ se ka dɛsɛ k'a sɔrɔ i bɛ se ka kɔli a la sira dɔw fɛ a dɔ sɔrɔbaliya kuntala bɛ se ka janya ka tɛmɛ dɔ kan ka sɔrɔ a ma fɛn tiɲɛ i ka adamadenya ye nka ala ye negela minnu kɔni dilan adamaden la a bɛɛ kɔni sɔmin bɛɛ b'a ka laɲini ɲini adamaden fɛ o de y'a to ala nana ni o sɔmiw bɛɛ ka laɲini ye ko dagalenw sira fɛ ala ye sɔmi o sɔmi di an ma sɔgɔla ninnu a nana n'a bɛɛ ka fɛn ɲini ta ye halala sira fɛ kana ni mɔgɔ min ko hali o halala in yɛrɛ ne bɛ n yɛrɛ jɛ o la ko ninnu y'o sira de ta masala k'u tɛ muso furu u bɛ to u ka batokɛsow kɔnɔ ka bato kɛ k'u ye nin hakilina minnu ta ale ma nin wajibiyaw ka dɛ ko nka a daminɛ kɔni tiɲɛna ala diɲɛ ɲini de y'u bila a la ala alakira ka sahabaw delila ka ɲini alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam o mina jihadu fanga bonyana u bɛ mɛn u ka denbayaw kɔ
nana ɲini alakira fɛ k'a k'a to olu ka fɛɛrɛ kɛ u yɛrɛ la k'u sen bɔ denbaya ko la alakira ko k'u kana kɛ n'o ye adamadenw bɛ min kɛ baganw na ka bagan sen bɔ o kow la o sira ka d'olu ma u k'o kɛ u yɛrɛ la walasa u ka fɛɛrɛw ka jihadu kɛ ma alakira ko k'u kana kɛ sallallahu alaihi wa sallam o waati ninnu de la sa nikahul mutaa ko kumaw ni fɛnw yira diinɛ kɔnɔ o waatiw de la silamɛya basigi ka stabiliser ka kow dakɛɲɛ a ko bɔra a ma a ko dabilala a dɔw ko abada k'a tɛ bila fo an ka tɛmɛ n'o ye nikahul mutaa ko mutaka u yɛrɛ bɛ ko mutaka dɔw ko furukurunin kurunin bɛ furu la furukurunin tɛ yen dɛ furu ye furu de furu tututu de kɔni an tɛ an y'an ni ta o kɛlɛ ninnu karamɔgɔkɛ denmuso bɛ bɛɛ bolo karamɔgɔ in bɛɛ denmuso b'a bɛɛ bolo i t'aw don mutaga la anw b'an daw don dɔ in na banna o tɛ wa denmusow b'an bɛɛ bolo yan a y'a taw kɛ mutagakɛlaw ye anw b'an daw don furu dɔ in na insha Allah ta'ala bɛɛ k'i ta don i ta la ok ani kɔni min fɔ n'i b'a karamɔgɔ fasɔn kɔni nɔfɛ i jija dɛ i jija i ka se k'a denmuso sɔrɔ mutaga la dɛ parce que fɛn o fɛn n'a baraji ka bon i ka a kunda karamɔgɔ yɛrɛ denmuso kan o de fana baraji ka bon akala فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم كاي مغو شون ما منو لمن يرى أيولو شون وكسرلا ما كسرت تنو على فيه كما منو لمن يرى تيجي حتى من أهل الكتاب كتاب الدنيا منو لمن يرى نولو يوتن كلايدو منو نتاو ياكي كدفع ani maa o maa n'o limaniya i ka limaniya kɛra tiɲɛ ye ko an y'u ka sara d'u ma awa ko nka u caman de kɛra tiɲɛnikɛlaw ye dɛ a caman ye Isa kɔbila tɛ minnu limaniyara ka to tiɲɛ kan Isa nana ni min ye ka to kan ala y'an bila min na ka to kan ko olu ka sara bi d'u ma wa kathirun minhum ko nka u caman bɛ yen fasikuna olu tɛ ala ka yamaru kɔnɔ bilen ala ye min fɔ o t'o nɔfɛ fasiko de ye alkharij an amrillah maa min bɔra ala ka yamaru kɔnɔ o de ye fasiko ye ala kana an kɛ fasiko ye أيها الذين آمنوا اتقوا الله مؤمنون أو منو لمن يرى أو منو دار على لا كعلنا كتشيد تشينتكيا كدالا كالقيامة سنة بسي سكاكونو يتشيني نينما يوري بي أغاني نينما ينغوفي ولين بندفو كوكمنا أو كسر علي أي سر علي على المؤمنون دي ويلي يا كوصية دوما كوكسر علي ماشي من بني وصية وصية الله في الأولين والآخرين الله تعالى كوصية قال لك من مولى أن لبانا مولى فوق تاسع القيامة سنة سلمة نوي على يسرين أي سرع علي أكما من جند أكما كان نغون أكما كدود أي سرع علي أنا أسلامي كما يكرو كوي ay to anga sira ala nya ani ala yere zatu celalal anga kodo to ala yere jati kama halni ma shinyeto la halni ma shika koloshin toka o kada ala yi jona de in goyi flen yae ne ni to nya to ala jati kama no te foi werete nache de to ko ala yesra on da de kembe bi ni mo
ma mo bora min kalama bi yere ke waljuye mo nyekoro bi yere ke sahaba mo nyekoro ani kelen fere la ibi ko beke o taala Israël de e taw na ke ma Israël ala Israël konte o de ka can fɛ o de y'a to e bi da maa la a ye cogo n'a ka kuma fɛ nka a ka kibaru dɔ bɛ na s'i ma yɛrɛ bɛ kabakoya nin sera ka nin kɛ cogo di o kɔrɔ ye k'a bɛ min bange kɛnɛ kan a hakika t'o ye o ale ye cogo wɛrɛ de ye o n'a bɛ min bange o n'o tɛ kelen ye n'o tɛ ni maa ye ko o ko to yen ala jati kama o ko in maaw bɛ yen o maaw tɛ yen o maa b'i kalama o maa t'i kalama o ti sɔn o ko ma ala ka an garisɛgɛ o ala ye siran in na wa aminu bi rasuli a ka limaniya ala ka ci de la kuma nin kuma in a bɛ bɛɛ wele muminu ani diinɛ wɛrɛ mɔgɔ minnu ko k'olu da bɛ ala la a ye siran ala ɲɛ a ka tugu ala ka ciden nɔfɛ a ka limaniya ala ka ciden la limaniya ye nin fila de nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ al-imanu billah wa rasuli ka da ala la ka da ala ka ciden la a ye limaniya ala la a ka limaniya ala ka ciden la يؤتكم كفلين من رحمته يؤتكم على باسون بدلك أما كفلين من رحمته أبين يعرف لا دي داما كهنا يعرف لا أوكي على كل يديك ما بي إبا هيرد دم نجينا يا كبل الله رمسي mumini saraka ca ba dɔw sɔrɔ jɛnɛ ba dɔw sɔrɔ la ko ala bɛ nin yɔrɔ fila de di a ma kiflayni min rahmatihi a bɛ nin yɔrɔ fila de di a ma a ka hinɛ na jango kuma in sanfɛ jamakulu minnu bɛ yen y'a dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ye maa dɔw fɔ k'olu ka sara ye fila de ye kitabu dunge n'a limaniyara ale ka sara ye fila ye kitabu dunge kira ye jamakulu minnu fɔ k'u ka sara bɛ doublé u ka sara ye fila de ye olu kelen ye silamɛ fila de ye kitabu dunge mana limaniya o b'a la kɔrɔ ye di maa min tugura Isa nɔfɛ tiɲɛnka o kɔ a nana don silamɛya fana na ka kɛ silamɛ ɲuman ye k'o tigi ka sara bɛ d'a ma siɲɛ fila ma kelen min ye nabi man kelen tile kɛ ka a ka silamɛya kɛ k'a ɲɛ o ka sara dafalen ɲɔgɔn fila ale kelen b'o sɔrɔ ka d'a kan a tugura ciden fila de nɔfɛ tiɲɛnka o kumana maa minnu limaniyara ni ala ye ka da ala la ka da ala ka ciden la ka siran ala ɲɛ ko n'a y'o kɛ ala bɛna a sɔn fila la niyɔrɔ fila la ka bɔ a ka hinɛ na ويجعل لكم نورا نيغا نورو كي اي تمشون به ابتمني نورو مي حلو نوري ويري فلادي نورو بمؤمن ويا بتمني مي كوريدي بكو جيناتيك باراني مي مؤمن كا كوكو با سورو بلا سرال دو كراي اولا شريعه imani qur'ani ayay wal man ala kiraka kuma do sallallahu alaihi wasallam bana mu'mini tike kuma shi kwa kuna sirle do aka kodola noro ala kembe ka noro kai abitamanui awa na balula o noro aka al qiyamah sanga mashi ya do sura yire ante mena o ayala no noro bina di mu'minu ma ka bara noro bina tamanu ye suratuka tukmana ala bindoro dumba bitamani mi o noray toroshite
lambande kurande kanda noro di kudu ويغفر لكم ninga ajurumu yafa ya rabbi alaka anjurumu yafa والله غفور رحيم والله على ده غفور على ده كفر مساي رحيم هنا مسد كفر مسد هنا مسد أيتو عن على يا فديل شايا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا إنه كان غفارا على ذي كفر مسير غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب غافر الذنب على ذناني جرمك كفر لي أكاد جرمك كفر يا جرمك كفر مسيا أنا ننوي سيغ بلا أي غافر فو أي غفور فو أي غفار فو صيغة المبالغة كما فوق أسادانا وعلى دي كفر مساي هنا مساي على كفر مساي فاستغفروه أنا كفر يني كافر أنا توبي كسياما نستغفر الله ونتوب إليه هنا مسادو على كهنا سرسرو أنا أمبنا مني وسرو ده قريدي أنا هنا بانزرو على كسرام نمفي أنا أنغو سرو منه wala sani alaka hina kanyoy wala do be oluba alaka hina wajibiya joy nga wala do be oluba alaka funu wajibiya jonka pana ala manani ngman nunun fo ka faali de hina masay ale de magari masay nyobe nyobu takambala de alaka jurumu kafari asro srawbi allah ta'ala ka hina o fana sura srawbi تبارك وتعالى هنا كسروا نما جلولا قال الله تعالى هنا كسروا نما يكلولا أم بدو على هنا على كراك مولانا صلى الله عليه وسلم على هنا بسرور نسرمني أدوي على بلي دوي أن يردمك هنا يونا ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أنا قال غفور كفر مسد يا رب على كان جرم كفر رحيم هنا مسد على كان يربنا أك هنا قبلا في الدنيا والآخرة لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل ala ku kwale ni mbedi mu'minuma ninga baroboya wala sa kitabu dunge ka don ko se foi tu ya ala kafsa mandiaka kitabu dunge ka don kulu tsika foi bali ala kafsa mandiala nya ala ko abi fsa mandia minge mi adaka mi ma benluma we ala kira subandili na mandoude nchide alla ba subandili mingera nya ala kira sallallahu alaihi wasallam asugandili mingera ka bel arabu ma asugandili mingera ka beni mandoima ka surule kunzigi me chide mabbo shiala ka chaya kateme bani israila kauka wa kuma donc chide laba besra fabina o de kanuguru la pabaire ala ko yeni mbeke mu'minu wala sa kitabu dungu ka don kulu sika foi ke se foi tuye ala kafsa mandia ka sika do ala kafsa mandia ni ma shiche sika ala kafsa mandia foi bali ka ala ka jondo soro o se tuye sika ala kafsa mandia bali se foi tuye ala kafsa mandia kronika ka kusa ko o se tuye وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء وأن الفضل بيد الله أنك أفسف زمان دي على ديتاي زمان دي على ديتاي على كسون فهم ياتاي أبادي ماماني مامي أجا
imakumai kada ka ulu hakilla de do a dioro kula akunga nga keni njugo inde nga ala mu'minun son usebe koroson kani mando in korota ku son kutabu dunga ka donc surtout yede don ro fu ita ala katlalla ani ka fof samandien ala tadu samandien ala detay sallallahu min fadli ay ala dilaka f samandien samandien ala te abadi mogoma ni mamiaja يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم على بما كنغره ناكف سمانجي ني مامي اجا ني تشي هل ينما هيركو سبحان الله على دبل وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار أنا ما دبّي بقولي هيركم من نفع أكادي بي نا على دبّا مغوص كوانتي على دي ما دوس كوانتي قولوا كم مساوي دوس كوانتي أيلو كتشيدون أي دوس كوانتي قولوا كنبي مومي كدوس كوانتي قولوا كسرب باتوي كدوس كوانتي كداتشو تشينيه كدوس كوانتي ka kene du mo farko la kama do la jarabi ni fiyawi yaf'alu ma yasha fa'alu lima yurid yaf'alu ma yurid mana ni rabbana hera maulada ba ala di barka dali chaya inni yoron yeswandilli ini yoroin ala yo de swandi ere mo swandi o amela ala mo na ere de swandi adama de ko don ka ere sura la ala mi na yo swandi hali ba bi dishigo jini che ire ke che ka koye ifori korom soko wala yo kem soyi ay ke che عندما يبتوى من بيع على كسوان في أي صورة ما شاء ركبك سورة ويعلى كسوان لي إسجارة ويعلى كسوان لي عليك فمي ويعلى كسوان لي فنو فين نفضل كندو كوكو هرمدو بعلى بركة ناير كلا هرتنا يبي سبالي بس كي تسقى أولي كبوي يبي سبالي نو كلا بفليه فين ورلا nani masabali itega uliga boyde masalan nala imam al-Lajrabi ibangina iti yelike nyako bila ni saballaka ala barkada ala bina ko faleki ngani ki masabali al ni ala neni obatu nyaka ira kalla ana ko ala de baka samandi au dimoma samandi ya tikido abadi muhammad ni mamiaja والله كعلى دني تعالى الدون ذو الفضل العظيم كعلى ديف سمانديا بلبلتكي سمانديا بلبلتكي دول أنا على الدلاك في سمانديا كولا كعلى ديف سمانديا بلبلتكي شندو ده بالك في سمانديا كو هل الجوات هذا ولكن الله ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون على في سمانديا تي جونغا وما سمانديا على بركة على كف سمانديا كو كشاد كهيرة كشا أكا جونغ نسورة نوي سورة الحديد الله تعالى يا كنجة نكمامي وينكماندي نوي على كف سمانديا abin masu wandi ni oye ni mamiyaja wa o ala inde samanje bilibili ciki bana ka ala deli aka o hera kubla akafsa kuma chamai
ala deli samandi chama be ala ko hera ko chama be ala ala deli akafsa haside am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli min fadli wa am yahsuduna an-nas tarubu mugawdi hasidiya ala ma fenga atahum Allah ta'ala yusammina min fadlihi kabwa kafsa mandi ala bana fadlin to chama de bi ذو الفضل العظيم سمان ديا باتكدي علي أكبو فم وناتي فوي بوالا ربنا سمان ديا يني على يورو ما عليك رأي عنقلون لله اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك ألا حلالا ويوم يكوي من بدواني حرامك إكون غاري نيكف سمان ديا kabo ala tanakaf samandia dama debi nim foli chaya abi deme halala duna abi deme ka war mo zoro abi deme ki kari mo bulo taw ko papa na kuma inda tura ni ndi ay rubala dedi akaf samandia akakaf samandia loko anga ka ala barkada علي من غيا أي كفوني سورة فسر لا ذلك من فضل الله وبراء لك في سمان ديالك على فوق وكاكا بركدا نفلي أنصر من يفولا ويدوني دغاني الشيطان إنه ينبع على يفديلي أولا كان ينعرف هل بعلك بارين تو تيم جرا أنا سمالو عليك تيم هيرلا الدوران ينا هيرلا لا فيلا تكون عليك كوجي أي هيرلا لك أمبلو أسلامي تشينك لك أنفاتو لمن يداتك anga bana bato wala ka kenaji anuma hami ban fon fena jena kwani ala tabibe ya rabbi ala ka adla ami mingini hera la jena an allah ala ko noya ayi abira amisran toro mi jena an allah ya rabbi ala ka do annaci fitnakum num bi je kon ala ka boda ki ayula ala ka antakula tulula me ala ka boda kai ala ka so mo ngai ala ka so juguma alaka sanji hera maddi ama alaka balu nafa madama alaka dunji fara aka shini kenani labangu ma ba ala de bulu ya rabbi alaka di ama anga taba wa alaka hinawla alaka ya fuma uyango mina alako noya anu binata jemina ya rabbi alako noya alaka na malu le sumai anga na tu malu le surai anu jera ka alako ke yanchugo mina ya rabbi alaka anu kafu aljina konoti hami ban fon fena na ban shi an yana ya rabbi alaka adla alaka an zahira kor alaka nan ziri mala alaka funni ke ayin alaka halala no ya ayin alaka an gishi haramu ba alaka an gari na kafsa manjiye alaka an gari na kafsa manjiye alaka an gari na kafsa manjiye alaka na an duni da an yara kunkuna korai la tukilna ala anfusina adama duwoke kasira koronga korote kuka tuyera made ay am duwoke ala kan zaira koroydi am min do ayra la ala ko noya ay made koroyo mata adama de sefo itay la hawla wala quwwata illa billah ala on banci anga sila am banci anga felawla am banci anga dabalula kan zeme e ala ka sila kan zeme ka daballa kan zeme ka felala ala kan luma gyanga kubela anga ko fitini na baba amba be kalfa alama ala minti kalfa shen ka anga nyina ma kalfa alama ka anga dimba yo kalfa alama ka anga dina kalfa alama ka anga kun kalfa alama ala minti kalfa shen ala ka ande ma anga ko bela na hakili jigina hera ko mununa hakili saraka se hera ko munuma ka o nyina ala fa ala ko ke ay hakili temmina nga hera do kan ama ala ka o di ama ka surama delola Lailatul Qadri shu alaka do angar sigela ni shu tan yana mayali ya rabbi alaka noya amma na ya shu tan ni ala yana mayali noya amma alaka ambe Lailatul Qadri shuma na Lailatul Qadri shu surani ala batum ya alakum min ay ala laydu min taka fa kafsa kalu wakili ya rabbi alaka anfara laydu ni rabbatuka sumolu chama ba ala bul Lailatul Qadri chama ba ala bul alaka do an shi kono anga bara wala ku je alai ala kana daven yoro kula ala kana na kebalu ke kili anga bara nyum wala ku saraki aljinay ala kana fu anga bara nyum sarako ala ku saraki aljinay
ala ku saraki aljine ala ka ikhlasu noya anyi anga kuma kauna ala ka noya anyi anga barawla ala ka noya anyi la hala ya bela an famun damne ala kama ya rabbi ala kulu to ala kula na an famun damne ko re kama minta ala ku yela mako ki ala ku awa an famun damne ni ko re nana blula ya rabbi ala ka saniya ka bola ala ka nga ala ku ki ala resa ku jon kadi ala yi chuko mina ya rabbi ala ka nge o chuko ala ka ngi no nya katima ambangika ala ka nsku nya katima ko kanaka ala ka njidi limaniala ala ka njidi ala israila ala ka labangul mandi ama allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.